kunnafoni show jabran laybaga minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli belebeleba an b'o k'aw ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ aw sigilen mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la min de ye France, Italie, Sénégal, Espagne, Maroc fo ka na taa se Mali faaba kɔnɔna yɛrɛ ma foli belebeleba an b'o k'aw ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ ko mɔgɔ kanibaga k'ale ma sɔn dɔ i la aw min b'aw ka wagati ta kuma bɛɛ kɔsigi an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la k'an ka kunnafoni ma kɔnɔ an b'a fɔ k'aw ni cɛw yɛrɛ kunnafoni min n'an b'a dɔn an ma lɔgɔkun ni a wagati sela an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na. kunnafoni a daminɛla an b'a daminɛ ka dusuma kasa kunnafoni dɔ fɔ ye o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu sira la a yɛrɛla k'a fɔ ko basigibaliya k'ale ye fanga bonyalen don kosɛbɛ Segu sira kan cakɛda min n'o bɛ maaw ta ka taa n'u ye dugutasiraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye jara transport mɔgɔw ye a yɛrɛla k'a fɔ sa ko wagati ni wagati ko bi yɛrɛ kɔni bɛ ka k'olu kan Segu sira la ni kunnafoni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko lɛrɛ 48 kɔnɔna na n'o yɛrɛ de kɔni ye tile 2 kɔnɔ ko bingani 3 ko yɛrɛ de kɔni kɛra Segu kɔnɔbugu ɲɔnɔ ko maaw yɛrɛ kɔni banbaaci wale maaw bɛ taa bi maaw kan k'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen bosu la min ni kulekan bɛ kɛ jamana ɲɛmaaw ye k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'u kɔfilɛ lakana u ka fanga bonya ni yɔrɔ ninnu na k'an bɛ wagati minɛ ko sisan ko lakanabaliya k'ale fanga bonya no kosɛbɛ Segu sira la. an m'an to kunnafoni kɔnɔna na an bɛ don n'aw ye kalanko kunnafoni na min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalanko ta kun ka lɔgɔliden minnu ye kimɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye DEF kimɛliw ye olu yɛrɛ kɔni kan ka bila ka taa cɛmancɛ kalanso la u y'a yira k'a fɔ ko 100 sarada o 100 sarada ko 47 k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka taa Mali jamana ka kalanso la ko 100 sarada o 100 sarada ko 53 k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka taa Mali jamana kalanso kɛrɛnkɛrɛnnenw na. n'an doro kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa mawuludi ɲɛnajɛw kunkanko la walasa ka mawuludi k'a ko ɲɛnamaya Mali jamana kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ sa ko ale ko in yɛrɛ kɔni ɲɛnamayara Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o min yɛrɛ kɔni kɛra ɲɛnajɛba ye Mali jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ min bɛ Mali jamana kɔnɔna na n'o ye silamɛw ka diinɛ mawuludi a kɔni ɲɛnamayali fanga ka bɔ olu fɛ yen kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na minisiri min sigilen don kalanko ta kunkanko la n'o de ye madame Sidibe Dodo Usumani fo ka taa se minisiri min sigilen don bɛn ani cɛfɔ kuma kumaliw ma n'o de Ismaël Wage olu y'o kunda Tɔnbɔkutukaw fɛ walasa ka se ka taa Tɔnbɔkutukaw dɛmɛ u ka mawuludi ɲɛnajɛw kunkanko la ani ka taa nin ko in kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya u fɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ u y'a yira k'a fɔ sa ko nin ko in kɛnɛ bɛɛ lajɛlen bonya yɛrɛ tun talen don ka di madame Sidibe Dodo Usumani ma min n'ale n'a cakɛɲɔgɔn tɔw yɛrɛ kɔni taara sa ka taa nin ko in kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya Tɔnbɔkutukaw fɛ halisa mawuludi ɲɛnajɛ kunkanko la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri min sigilen don bɛn ani cɛfɔli kunkanko la olu kɔni tun bɛ Tɔnbɔkutu mawuludi kɛnɛ ɲɛnamaya la ala ka fɔ sa ko a kɛnɛ ka hale ni Tɔnbɔkutu maabaw yɛrɛ kɔni kuma na walasa bɛn ani sabati a bɛ se ka segin Tɔnbɔkutu fo ka taa se Mali jamana bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na u y'a yira k'a fɔ sa ko kuranɛ kalan belebeleba kɛra kuranɛ kalan min yɛrɛ kɔni kɛra ni duwabu n'o taara ka don Mali jamana ani ka duwabu don Tɔnbɔkutu k'a bɛɛ lajɛlen walasa bɛn ni sabati a bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔna na cogoya min na. o kunnafoni bɛ taa n'an ye minisiri ɲɛmaa nɔrɔbila ka kunnafoni la n'o de Abdoulaye Maïga an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'ale fana tun bɛ ɲɔgɔn yela ka cakɛyɔrɔ la ɲɔgɔn min yɛrɛ n'ale y'o kɛ ni jɛkulu minnu sigilen don coronavirus bana kunkanko la Mali jamana kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ sa ko o jɛkulu de ye UNICEF Croix Rouge UNCED ani cakɛda min bɛ wele ko Organisation Mondiale de la Santé olu jɛkulu yɛrɛ kɔni y'o kunda minisiri ɲɛmaa ka cakɛyɔrɔ la min n'u taara kuma kɛrɛnkɛrɛnnen la kuma min yɛrɛ kɔni y'a to sa coronavirus bana ale bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ Mali jamana kɔnɔna fo ka taa se coronavirus boloci min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ o bɛ se ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen na Mali fan 14 fɛ cogoya min na. an m'an to kunnafoni kɔnɔna la an bɛ taa sariya sunba min sigira cɛmancɛ fanga kɔnɔna na n'o bɛ wele ko CNT a yɛrɛla k'a fɔ ko ɲɛma n'o de ye Maliki Jaw ye olu y'u kunda Wuradakaw fɛ minnu yɛrɛ maliden minnu yɛrɛ kɔni sigilen don Wuranda n'o olu talen don ɲɔgɔn ye la a yɛrɛla k'a fɔ sa ko a maa yɛrɛ kɔni tun bɛ se maa 20 ma min n'olu taara kuma cɛmancɛ fanga hale dɛmɛli kunkanko la cɛmancɛ fanga ale bɛ se ka latɛmɛ ka ɲɛ cogoya min na maliden minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se k'u se kɛ cogoya min na walasa cɛmancɛ fanga hale bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na ani maliden minnu bɛ kɔ kan gɛlɛya ko minnu bɛ olu la dɛmɛ bɛ se ka d'u ma walasa o gɛlɛyaw bɛ se ka wuli ka bɔ o kan o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bakuruba kun ye o kunkanko kow ye. o
kunnafoni bɛ donna an ye ko kura kalanko kunnafoni la o min na bɔla dɔnniya k'a fɔ ko minisiri min sigilen don kalanko ta kunkanko la n'a de ye madame Sidibe Dodo Usumani ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Nigerkaw ka jamana ka ɲaamɛkaw fɛ a la k'a fɔ ko ɲɔgɔnya dalajɛba dɔ bɛ ka kɛ ɲɔgɔn dalajɛ min yɛrɛ bɛ ka kɛ walasa kalan jɛlen ale bɛ se ka di Sahel dugu bɛɛ lajɛlen ma an bɔla dɔnniya k'a fɔ ko Sahel dugu ko de ye Mali jamana Burkina Faso Mauritanie Chad ani Niger ko olu yɛrɛ de kɔni ye Sahel dugu mɔgɔw ye olu yɛrɛ de kɔni faralen don ɲɔgɔn kan nin wagatinin na walasa u kɔni bɛ se ka taa kuma kalanjɛlen bɛ se ka di Sahel dugu denmisɛnninw ma cogoya min na u y'a jira k'a fɔ ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔba ye UNESCO mɔgɔw ye ko waribɔba k'o ye Union Européenne mɔgɔw ye walasa kalanjɛlen bɛ se ka di Sahel dugu mɔgɔw ma cogoya min na minisiri ɲɛma ale kɔni y'a ka maaw ci sa u yɛrɛ kɔni ka taa kuma u y'a jira k'a fɔ sa ko baara yɛrɛ kɔni bɛna taa kuma fɛn ka baara min yɛrɛ k'o yɛrɛ kɔni bɛna taa se fo san 2030 kun kan k'o baara kumaw de bɛna taa fɔ nin ko in kɛnɛ kan. O kunnafoni bɛ na n'an ye faaba kunnafoni la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Dramane Dumbuya bɛɛ lajɛlen b'ale dɔ denkɔrɔ la n'ale bɛ baara kɛ Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ sa ko Dramane Dumbuya ale kɛra maa ye maa min yɛrɛ kɔni ka binkali wale fanga kɔni kun ka bon kosɛbɛ bawo u y'a jira k'a fɔ ko Dramane Dumbuya bɛɛ b'a dɔn denkɔrɔ la k'ale tun ye soma min yɛrɛ n'a kɔni tun bɛ baara cɛjugu caman kɛ min de ye wari yɛlɛmaw ye binkaniw fo ka taa se bagan ni bɔ ma ko bɛɛ lajɛlen de ko nin kun ye ni cɛ in ka baara ye ko ni denkɔrɔ ale kɔni tun ɲininen don finitigilakaw fɛ kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na sa yɛrɛ ka fɔ k'an ka finitigila mɔgɔ minnu dagayɔrɔlen bɛ Sotiba kɛrɛnkɛrɛnnenya n'olu bɛ wele ko 16e arrondissement mɔm n'o ye olu ka ɲɛma n'o de ye Yaya Ɲambele ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ka cɛsiri n'a ka jija la lakana ta kunkanko la Mali jamana kɔnɔna na k'ale n'a ka cɛdenw k'u sera k'u tɛgɛ da denkɔrɔ ka kunu kari u y'a jira k'a fɔ sa ko tɛgɛ k'a dalen denkɔrɔ kan sa ko ɲɛngili sɛbɛn camanba yɛrɛ de kɔni tun bɛ denkɔrɔ kunkanko la finitigilamɔgɔw fɛ min n'u y'a jira k'a fɔ sa ko Ala ni Yaya Ɲambele n'a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni sababuya la ko denkɔrɔ bi a kɔni bɛ finitigilamɔgɔw bolo min yɛrɛ an kɔni sigilen don k'a ko tɔ makɔnɔ mais min yɛrɛ de kɔni y'a minɛ kun ye Yaya Ɲambele fɛ an bɛ wagati ni minɛ ko sa kunnafonidila ko yɛrɛ kɔni ma di kunnafoni kɔnɔ fɔlɔ. N'an tora o kunnafoni kɔnɔna la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafonidila min n'ale bɛ wele Alidu Atayer n'ale bɛ cakɛ jabaranisoba la Mali jamana kɔnɔna la n'o bɛ wele ko Joliba TV mɔgɔ ale ni kunnafonidilaw ka soba n'o de Haki mɔgɔ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Haki mɔgɔ olu kɔni sigilen don kunnafonidilaw ka hakɛ la tangali kama minnu bɛ baara kɛ jabaraniw harajo fo ka taa se sɛbɛnnikɛlaw ma Haki mɔgɔ olu sigilen don bɛɛ lajɛlen kama u y'a jira k'a fɔ ko Amidu Atayer ale ka bɔli dɔ senfɛ u ka jabaranisoba sanfɛ n'o de ye Joliba TV k'a ye kuma dɔ fɔ min yɛrɛ kɔni ma taa Haki mɔgɔw jimisira fɛ o kum kama olu ye ɲangili sɛbɛn don Halidu Atayer kunkanko la Musa Mara n'ale kɛra minisiri ɲɛma ye Mali jamana kɔnɔna na ale kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'ale ka dɛmɛ habe Alidu ye ko an ka dɔn k'a fɔ ko Mali jamana k'a bɛ bɛɛ fanga de la ko bɛɛ fanga kɔrɔ de bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakilinata fɔ bonya kɔnɔna na kum de kɔnɔna na ale b'o taga don Atayer ye nin ko in kunkanko la halisa n'an tora o ko la Banjugu Dante n'ale fana ye kunnafonidilaw ka ɲɛma ye n'o bɛ wele ko Maison de la Presse ale fana bɔra ka kuma na min n'ale kɔni y'a ɲini Musa Mara fo ka taa se politikimaaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'ale b'a ɲini u fɛ sa k'u kɔni ka ɲinini kɛ kosɛbɛ kunnafonidilaw ka ko kunkanko la Mali jamana kɔnɔna na olu bɛ k'u seko na sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa kunnafonidilaw olu ka se k'u ka kunnafoni di jɛlenya ani lafiya kɔnɔna na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se anu u danbe anu ka bonya kɔnɔna na ko baara min bɛ kunnafonidilaw bolo olu b'a dɔn ba o de y'a to olu bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa kunnafonidilaw olu bɛ se ka lafiya cogoya min na u ka baara kunkanko la Mali jamana kɔnɔna la o kunnafoni bɛ na n'an ye ko kura an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoniw la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka finitigiyɔrɔmɔgɔw dagayɔrɔ minnu kɔni bɛ sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ olu kɔni fana bɔra ka bamaciwale fila ma k'olu bɔ mɔgɔw senkɔrɔ u y'a jira k'a fɔ ko ni bamaciwale maa ninnu k'olu yɛrɛ de kɔni ka baara de u bɛ taa bi mɔgɔw ka butigi kan ni bamaciwale maa ninnu minɛlen u y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ kanɲɛ 5 ani nɛgɛ kanɲɛ 6 sɔgɔmada joona joona fɛ k'olu ka baara yɛrɛ k'ala tɛ tɛmɛ miniti 20 kan olu bɛ taa bi mɔgɔw ka butigi kan ni dɔn na u taara bi butigi dɔ de ka sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ o min n'u y'a jira k'a fɔ ko n'an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ka so yɛrɛ kɔni tun man jan n'o ye Ibrahim Boubacar Keita u binnen ni cɛ in ka butigi kan u y'a jira k'a fɔ k'u y'o ka waribɔso 2 dayɛlɛ ka miliyɔn 6 fɔlɔ ta fo ka tila ka taa se miliyɔn 3 filanan ma min n'u ye miliyɔn 9 u y'o de suɲɛ ni cɛ in fɛ o komi kɛlen olu kɔni wulila ka se finitigilamɔgɔw ma ala ni finitigilamɔgɔw ka cɛsiri n'u ka jija fɛ tile 3 kɔfɛ olu y'u ye bolimafɛn dɔ kɔnɔna na min n'o bɛ wele ko Toyota u kɛlen k'u minɛ sa u y'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni wari 20,000 n'a kun kan fɛ u y'o de sɔrɔ u kun
u tilala ka fini sɔrɔ kun fini minnu yɛrɛ n'u ye kɔni y'o don ka taa tiɲɛni kɛ ni cɛ in ka butigi kɔnɔ n'o o kun b'u ka bolimafɛn kɔfuru kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u kɛlen ka ni maa ninnu minɛ ka se n'u y'u ka so k'olu taara 200 u taara olu sɔrɔ ni maa ninnu fɛ ni maa ninnu y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ni baara cɛjugu in kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen k'u b'a kɛ Faba kɔnɔ u b'a kɛ Sikaso u b'a kɛ Kajolo u b'a kɛ Buguni fo ka taa se Senegal k'u b'a kɛ yen bɛɛ lajɛlen na ko n'olu y'u ka baliya cɛjugu ninnu kɛ ka ban u bɛ waleya ni cɛjugu ninnu kɛ ni minɛ minnu ye u bɛ taa fili a se kɔnɔna na walasa maa yɛrɛ kɔni tigɛ kana se ka da olu kan u y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu ka bingali daminɛ don ni bi cɛ k'a yɛrɛ kɔni bɛ se miliyɔn 50 ɲɔgɔnna de ma u kɔni bɛ ka maaw mago sa fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'an bɛ yɔrɔnin min na i ko sisan nɔ Ala ni sɛbɛnnikɔrɔ finitigilamɔgɔw ka cɛsiri an'u ka jija fɛ sa ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni k'u minɛna u bɛna di kiiritigila ma n'u min ka kan sa o bɛ kɛ u la. O kunnafoni de bɛ na n'an ye page noire sanfɛ o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ k'a kunnafoni dɔ tulo kan k'a yira k'a fɔ ko Yunusi Ture n'ale kɛra minisiri ɲɛmaakɔrɔ ye Mali jamana kɔnɔ fo ka taa se Mali sariya sunba ko n'o bɛ wele ko Assemblée nationale ko Yunusi Ture a kɛra o ɲɛma ye parti politique min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'o URD k'a kɛra o fana ɲɛmaakɔrɔ ye k'an daba k'a ka wele sera Yunusi Ture ma k'a to parikaw ka jamana kɔnɔ min na an bɛ dugawu kɛ sa k'Ala ka badabada dali nɔgɔya a ye. K'a kunnafoni datugu pewu an bɛ taa Irusilakaw fɛ o min na m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bidɔn na n'o de ye utikalo tile 17 ye ko Irusilakaw olu kɔni taara bi Ukrainekaw kan min n'u yɛrɛ kɔni taara mugujugu caman ci u la u y'a yira k'a fɔ ko u ye maramafɛn minnu ci sa ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra Iraniyɛnw fɛ Mali kunnafoni show jabaranin layɛbagaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la an sera ka mini sɔrɔ ka di aw ma n'Ala ma basi wɛrɛ foyi ka na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la bi lɔgɔkun daminɛ lɔgɔkun hɛrɛ Ala k'o di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn